sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw bi ye tarata ye uti kalo tile 8 san 2023 aw ka bi kunnafoni ɲɛbilaw de filɛ ninnu ye. Mali ni Burkina Faso gouvernement ka cidenw tun bɛ Niamey, Niger faba kɔnɔ kunu yasa k'u ka dɛmɛ don soldasi kulu minnu bɛ fanga kunna ni waati in na. O siratigɛ la ɲangili min bɛnnen don Niger jamana kan o nɔ bɛ ka ye jamana kɔnɔ sabula daladuminiw olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don ni waati in na. CEDEAO ka lajɛrɛ kura bɛna kɛ alamisa don Niger jamana ka koɲaw kan. Ameriki jamana kɔkan ko dɔnbaga dɔ kɔni y'a yira ntɛnɛ don Washington ko hali bi kumaɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ ni ka fɛɛrɛw sɔrɔ fanga dafiri min kɛla Niger jamana na. O kɔ maliden dɔw bunu hamiw fɔ kɛnɛ kɔnɔ. Aw ka bitala kolomaw de ye ninnu ye. A y'aw bisimila. Tabale kanubaw an b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔw la. Ni kunnafoniw bɛna walawala aw ye sanga 30 kɔnɔ Mariam Kuyate fɛ. Niger jamana ka tɔnba min bɛ faso lakanani koɲaw ɲɛnɛbɔ CNPS o ɲɛmɔgɔ ale n'a ka cɛdenw u ye Mali ni Burkina Faso gouvernement ka cidenw bisimila kunu Niamey. Kumaw bolila fɛn minnu kan o de ye jɛkafɔ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni waati in na ani ɲɔgɔn dɛmɛ walasa ka CEDEAO bali ka don n'a ka cɛdenw ye Niger jamana kɔnɔ. An ka laselikɛla min bɛ Niamey, Mahmoud Kaba Jakite, ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Nin tagama kungurunin min bolodara Mali ani Burkina Faso fɛ Niger yan nɔ bɛ fɛn caman kofɔ kamasɔrɔ Niger bɛ kɛlɛbolo ma nin wagati na ni CEDEAO ye. O hukumu kɔnɔ jamana fila ninnu ye u ka lakanako ni marabolo ɲɛmaw de bila ka na bɔ General Tchani na. Mali ka jama la marako minisiri Colonel Abdoulaye Maïga, lakanako minisiri Sadio Kamara ani sɔrdasiw ka ɲɛmaba General Omar Jara. Burkina Faso fanfɛ marako minisiri Emile Zerbo, lakanata Mahamadou Sana ani olu fana ka sɔrdasiw ka ɲɛmaba Colonel Major Célestin Sempore. Colonel Abdoulaye Maïga ni ale de ye laseli kɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'u nana u ka dɛmɛ de yira Nigerkaw la. An nakun ye kana an ka dɛmɛ yira Niger la sabula fɛn caman bɛ ani nin jamana in cɛ. An ka tarikuw ni an ka duguw bɛɛ ye kelen ye. An nakun dɔ fana ye k'a yira ko an ma sɔn CEDEAO ka ɲangini juguw ma min taara ka jagoya Niger da la. Ɲangini minnu don u man kan wa hinɛ tɛ u la. Nin dɛmɛ ninnu kɔfɛ Colonel Abdoulaye Maïga ko u labɛnnen don fana kana Niger jukɔrɔma don kɛlɛ sira fɛ. Le plus important, an nakun bɛɛ la gɛlɛman yɛrɛ ye k'a yira Nigerkaw la ko an bɛ fara u kan k'u dɛmɛ u ka yɛrɛ tanga kɛlɛ la ni CEDEAO nana u kama. En cas d'agression de la CEDEAO contre le Niger. Ni ɲɔgɔn ye ninnu kɔfɛ k'a bala bɛɛ la sufɛla la CNSP ye a ka minisiri ɲɛmaa sigi. Colonel Major Amadou Abdraman de ye a lase jabaraniso la. Président du Conseil national pour la sauvegarde de la CNSP jamana ɲɛmaa ye a latigɛ. Fɔlɔ Lamine Zen Ali Mahaman kɛra Niger minisiri ɲɛmaa ye. est nommé Premier ministre. Yani bisu in na cɛ a tun ye wariko cakɛda BAD ka lasigiden ye Tchad jamana kɔnɔ. O wagati kelen in na hali ni a y'a sɔrɔ CEDEAO ye a ka kɛlɛko mada fɔlɔ jɛkulu in kɛlen don ka lajɛ dɔgɛrɛ boloda Niger koɲa kama alamisa nata Abuja. Nga yan'o cɛ bi talata farafina tɔnba Union africaine, diɲɛ tɔnba Nations Unies ani CEDEAO yɛrɛ ka cidenw kɔnɔlen don yan. Mahamoud Kaba Jakite, VOA Bambara, Niamey, Niger. An bɛ kuma Niger gɛlɛya kan halisa. Ameriki gouvernement y'a yira ko hali bi sigi ka fɔ bɛ se ka kɛ ni ka fɛɛrɛw sɔrɔ ni fanga dafiri na Niger jamana kɔnɔ. CEDEAO ale bɛna lajɛrɛ kura kɛ alamisa don Niger jamana ka koɲaw yɛrɛ kan. Mohamed Toure ka bɔ Washington, an k'a lamɛn. Ni lajɛ sen fɛ farafina tilebiyanfan jɛkulu ɲɛmɔgɔw bɛna kuma politiki koɲɛw kan ani ko minnu kɛra kɔsan na Niger jamana kɔnɔ. O ye CEDEAO ka kunnafoni dɔ ye tɛnɛndon. O lajɛ nin bɛna kɛ Abuja, Nigeria jamana faba la. N'o ɲɛmɔgɔya bɛ Bola Tinubu bolo, n'o ye marabolo jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye sisan. Juillet kalo tile 30nan lajɛba tɛmɛnen dɔ la Abuja, farafina tilebiyanfan ɲɛmɔgɔw ye dɔgɔkun kelen laban di sɔrasiw ma minnu ye fanga minɛ Niamey walasa
walasa ka jamanatigi Mohamed Bazoum lasegin a cogo kɔrɔ la marifatigiw ka dimi kan ni sɔrɔsi don bagabagali kama. O mara nin kɛlɛ masaw ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun ye nin wale ni min bɛ se ka kɛ o labɛn ja nga a ma daminɛ kangarida laban na min banna karidon su waati nɛgɛ ɲɛ 12 GMT waati la. Seere dɔ min ka surun CEDEAO la o y'a jira ko wale dɔ ma labɛn nin waati nin na. A bɛ se ka kɛ hali bi ka ban ciden juru fɛ ka fanga tiɲɛni min kɛra Ɲamɛ min kɛra Niger jamana kan n'o y'a jira bi tɛnɛndon Washington Amerique cidenyaso ka kuma lasela. A bɛ se ka kɛ hali bi an dalen b'a la ko finitigikulu kan ka bɔ fanga la ka sira di jamanatigi Mohamed Bazoum ma a ka baara daminɛ kokura. Jamanatigi ka kuma lasela Mathieu Miller y'o fɔ kunnafonidilaw ye. Fanga baara ye fɛrɛ laban ye CEDEAO fɛ. Mathieu Miller y'o kɔlɔsi ka fara a kan ko Amerique a sinsilen bɛ ciden juru fɛrɛ sɔrɔli kan. A y'a kɔrɔfɔ fana ko Mali ni Burkina Faso jamana 2 minnu fana bɛ mara sɔrɔsiw fɛ olu ka ciden jɛkulu jɛlen cilen Ɲamɛ n'an tun b'an miiri k'u bɛ ciden ci walasa k'a ɲini ka bɛɛjɛ fanga ni sariya sunba sigi cogo segin a cogo kɔrɔ la an tun bɛna o ye ko nafama ye nga bɛ sigasɛgɛ kosɛbɛ ko o de bɛ ten o fama nin y'a fɔ kunnafonidilaw ye. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Burkina Faso jamana kɔnɔ. Maa mun ka bɔɲɔgɔn kɔ o de fagala karidon binkani min kɛla jadimaw fɛ Noa bitu dugu kɛrɛfɛla dɔ la min bɛ Togo yɛrɛ jamana dancɛ la. Wagadugu an ka laselikɛla min bɛ Kadet Traoré ale bɛ o kunnafoniw ɲɛfɔ an ye. Burkina Faso camancɛ kɔrɔn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bitu ale ni 50 siraba kan min bɛ taa Togo jamana yɛrɛ kɔnɔ kasarawaleba dɔ le kɛla o yɔrɔ nin na. Maa ɲɔgɔnna 25 olu kɔni o bɔnina o nin na sɛrɛdenw ta fɔtara ni maa ninnu caman bɛɛ tun ye feerekɛlaw le minnu tun taara lɔgɔ lɔ nka olu ma kunnaja caman sɔrɔ sabula karilon ut kalo tile 6 tɛmɛnen jɛkulu maramafɛtigiw ye olu kɔrɔn tigɛ ka sɔrɔ o tusera Noa o dugudennin dara u ye mugu ci o ra caman fagara maa 15 ɲɔgɔnna jogira sɛrɛden kelen ninnu ta fɔtara o tɛmɛnin kɔ o y'a yira ko nin dibi kɔnɔmɔgɔ ninnu kɔni fɛn minnu bɛɛ tun bɛ bolimafɛn ninnu kɔnɔ k'o ye dɔw bɔ ka tunu ni o ye ka tila ka taa don ni mobili caman ninnu na maa minnu jogira o sera ni olugu ye Tenkodogo ka dɔgɔtɔrɔso la yaasa ka se ka furakɛ ɲɛnama di olugu ma. A yera ko nin feerekɛla ninnu bɛɛ tun bɔra 50 sogofiyɛ le ra min bɛ Togo yɛrɛ jamana kɔnɔ. O sɔkɔtɔ le olugu ye maa juguw ka sara kunbɛn. Nin ninjugu wale ni sɛmɛtiyara kunu tɛnɛnlen ka bɔ Tenkodogo ka kobida ɲɛmaa fɛ. Ale ye lasiri dɔ fili fiɲɛ fɛ min kɔnɔ a y'a yira ko maa caman de bɔnna o nin na nin bɛnkanni wale nin kɔnɔ. Nka a ma banbagatɔw dafɔ o laseli kelen nin kɔnɔ a ye welekan bila dugulenw bɛɛ fɛ k'o ka bɔ ka se ka taa nin maa kofɔlen ninnu sutarali kɛ hɔrɔnyara. Tenkodogo ka kobida ɲɛma y'a ka laseli kuncɛ ni hinɛfɔli ye ka taa nin banbagatɔw ninnu bɛɛ ka gbasow ra. A y'a yira fɛnɛ ko fasodenw bɛɛ ka o tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka kɛlɛ ɲɛnama kɛ bɛnganiwalikɛla ninnu ɲɛfɛ. Nin ninjugu wale nin kɛra yɔrɔ min na o ye siraba ye min bɛ minɛ caman le bɔ Togo ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu ka kɔgɔjiba dara ka na ni a ye Burkina Faso kɔnɔ. Nin tun ye Kadet Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Senegali jamana na u ka fangasiinamatɔ ɲɛma Ousmane Sonko ale kɔni banana kosɛbɛ ka sobona ka da kan ko a y'i ban ka dumuni kɛ kabini juwe kalo o tile 31 min yɛrɛ kɛla sababu ye k'a lase dɔgɔtɔrɔso la. Sonko ale ye nin kɛ walasa k'a ka nisɔngoya yira ka da ka kasoladon kan. A ka lafasalibaga n'o ye Owan Branko fɛnɛ nin ye min yɛrɛ tun y'a dogo kana Ousmane Sonko lafasa Dakar ale fɛnɛ minɛna Senegali marabagaw fɛ. Kunu u y'a lasegi ka taa ka jamana kɔnɔ n'o ye Faransi ye. Nama Jara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye ka bɔ Dakar. Senegali fangasina Ousmane Sonko bɛ kɛnɛyaso min tɔgɔ hôpital principal la Dakar kabini kari tɛmɛnɛ ni kɔngɔ y'a sɛgɛn kasobon kɔnɔ n'a y'i ban ka dumuni kɛ n'o ye grève de la faim ye wa politiki kasoladen caman fana y'i ban ka dumuni kɛ kasobonw kɔnɔ kabini juin kalo tile 31 na ka da kan Ousmane Sonko tun y'a ɲini u bɛɛ fɛ k'u kana dumuni kɛ fo n'u y'u bila ka bɔ kaso la nka a bɛ komi u bɛɛ labana ka dumuni kɛ bari kiiritigɛla minisiri Ismaïla Madior Fall kunnafonidilaw ɲɛna kunu ko Ousmane Sonko sibiridɔn yan'u ka nati kɛnɛyaso la a yɛrɛ ye daraka de dun fɔlɔ wala a ko dumunikɛ baliya bana t'a la Ousmane Sonko yɛrɛ de y'a jira kasobon na ko farigan b'a la nka fanga sina ka farankan politiki tɔn yewi askaniwi ye sɛbɛn min labɔ kunnafonidisow la y'a jira ko dumunikɛ baliya de y'a to Ousmane Sonko banana wa u y'u nusɔngɔya jira walasa u ka bila min ye Ousmane Sonko ka lafasalibaga ye n'o ye Faransi jamanaden Owan Branko ye n'a tun minɛna Muritani lakanatigiw fɛ dancɛ la
Senegali marabagaw labana ka lasegi suro Faransi nege kanya mugan ani saba waati la 23h ka dakan k'a y'i dogo kana Senegali jamana kono juillet kalo tile mugan ni kɔnɔntɔ tɛmɛnen kana Usmani Sonko lafasa kunnafonidilaw ɲɛna ani k'a ye tɔgɔ tiɲɛ kumaw fo Senegali marabagaw ni kiiritigɛlaw ma bololɔsiraw fɛ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen. Sɔgɔmada in na an ka maa welelen ye Usmane Diko ye Tapital Pulaku ɲɛmaa don. A bɛna kuma lakana koɲɛw kan Mali cɛmancɛ bolo la. A bɛ Mohamed Touré ale ka kuma bara la. An balimaw an ni sɔgɔma. Ayiwa bi sɔgɔmada na an bɛna taa Mali jamana cɛmancɛya la kɛrɛnkɛrɛnna Mopti ka taa Baɲagara n'a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnenw na dankari de bɛ ka boloda tɔɔrɔ ani ɲangata sigida maaw kan. O hukumu kɔnɔna na an bɛna se an balimakɛ Usmane Diko ma ka bɔ Mopti. Ayiwa an balimakɛ i bisimila. N bɛ VOA lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ Usmane Diko, Jeunesse Tapital Pulaku ani plateforme Sauvons la région de Mopti sifin ɲɛmɔgɔ de ne. Basigibaliya halisa a bɛ sen na jamana cɛmancɛ yan fan na. A bɛ dɔgɔkun 3 bɔ don o don bingani de bɛ kɛ sigida maaw kan. U ka nafolo, bolomafɛnw ani ɲangata min bɛ ka se sigidaw kɔnɔna na yɔrɔw bɛ jeni, baganw bɛ faga. E yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ basigibaliya ko na aw ka mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnna jamana cɛmancɛ yan fan na? I n'a fɔ i y'a ye cogo min na ani a bɛ ka mɛn réseaux sociaux ni canal wɛrɛw kan cogo min na. Effectivement jatigɛwale bɛ ka fanga sɔrɔ yɔrɔ caman mun tɛ Baɲagara dɔrɔn ye nka o ye kɔrɔlen ko ye bi an bɛ se ka mun fɔ o lakanabaliya kow kan n tɛ ko kura ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wa an bɛ se ka mun fɔ nin y'a siɲɛ caman kɛli de pour vous dire que nin ye kɔrɔlen ye bi an de la nin n'a ka ban. Ka kɔn dankari min kɛra dɔgɔkun na Baɲagara ye o tile damadɔ ɲɛ a yira k'a fɔ ko u ye duguden caman gɛn ka bɔ Baɲagara koro ani yɔrɔ caman dugumisɛnnin caman na nka mun de bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnna ni mara kɔnɔ ko lakanako ko nɔgɔyara kosɛbɛ wulikajɔw bɛ sen na sɔrɔdasiw b'u ka baara kɛ nka a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ gɛrɛntɛ bɛ sigidadenw kan mun bɛ sen na? N tɛ ko kura ye Mopti région na wa n tɛ ko kura ye camancɛ yanfan si la mun ye duguwiliw ni embargow ni bagan suɲɛw ni mɔgɔ fagaw o n'a ɲɔgɔnnaw n tɛ ko kura ye an ma ni armée ko u bɛ ka baara kɛ effectivement u bɛ ka baara kɛ an kɔni b'a ye u bɛ taa u bɛ na u bɛ publicationw kɛ k'a yira k'a fɔ u ye fagaliw kɛ u ye minɛliw kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman wa an bɛ tilen k'a ye u bɛ minɛniw kɛ ka mobiliw fa ka na n'a ye mun fanba ye filalamɔgɔw ye an kɔni b'a ye u bɛ tilen ka kɛ nka mun ye lakana ye sibiri ka jan ni nɔngɔn ye dɔ ma fara an ka lakana kan n bɛ se k'a fɔ an ka lakanabaliya don o don a tɔ bɛ ɲagami ka taa a fɛ bi mun bɛ ka kuma bi b'a la an kɔni hakili sigilen tɛ wa an bɛ yan a kɔnɔ. Degun min bɛ ka lase duguden ninnu kan o mara kɔnɔ wale jumɛn de taara famaw fɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma u bɛ k'u gɛn ka bɔ u ka duguw kɔnɔna na u bɛ ka taa fan jumɛn mun bɛ ka k'u ye sisan an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛn min na e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la dɛmɛ bɛ ka s'u ma wa? Minnu ka duguw bɛ ka wuli an b'u caman ye parce que an caman somɔgɔw don wa n'u bɛ na u bɛ na anw de bara cɛw b'a la musow b'a la denmisɛnninw b'a la wa siya bɛɛ fɛnɛ b'a la an minnu y'u ka mɔgɔw ye u bɛ na jigin anw de bara yan nɔ a dɔw fɛnɛ bɛ jigin i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min si de déplacéw la o tɛ ko kura ye o ye kɔrɔlen ko ye bon dɛmɛ an tɛ se k'a fɔ dɛmɛ tigɛ nka an bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn déplacé ninnu u mago bɛ dɛmɛ na u mago bɛ dɛmɛ na fo ka taa fɔ u mago bɛ dɛmɛ na wagati dɔw la ONG dɔw bɛ na olu b'u seko kɛ dɔɔni u bɛ tɛmɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o dɛmɛ ninnu bi u tɛ bɔli kɛ hali fitinin fɛnɛ parce que c'est important n'i bɛ kuma i ka fɛn fɔ fɛn mun a kɛra cogo min na dɛmɛ bɛ na wagati ni wagati de ka di déplacéw ma nka tiɲɛni yɛrɛ la a tɛ déplacéw arranger u b'u bila sira caman kan surtout a musomanw denmisɛnninlamɔgɔw o n'a ɲɔgɔnna caman vraiment u mago bɛ dɛmɛ na
Ayiwa nga ɲiningali laban o ye halisa wulikajɔ famaw fɛ o mara kɔnɔna na barisabu n'i b'a kalama fanga dafiri min kɛra Niger CEDEAO ye jasiri kɛ Niger fanga kan Mali ni Burkina y'o jaabi ko dankari fɛn fɛn min kɛra Niger kan o kɛra i n'a fɔ kɛlɛ ka ɲɛsin Mali ni Burkina ma nka ka gɛlɛya tɔw ka mara kɔnɔ e hakilina na Mali famaw na se ka ɲɛ sɔrɔ k'a fɔ ko lala ni nin ko kɛra u ka finitigiw bɛ se ka taa barisabu MINUSMA bɛ k'a ka minɛnw cɛ dɔw taara ka ban n'o ye Egypte finitigiw ye jamana wɛrɛ taw bɛ sen na o ko sabu MINUSMA ka sigiyɔrɔ min bɛ u y'o di famaw ma don n'a nata la aw yɛrɛ ka jɔrɔna ko fan fɛ welekan jumɛn b'a bolo k'a lase famaw ma lakana ko fanfɛla la Mopti mara kɔnɔ ye. Bon ne bɛ se ka mun fɔ yɔrɔ la dɔrɔn o ye ne ka yeta ye Mali CEDEAO Burkina nin bɛɛ ye CEDEAO de nin kɔni bɛɛ lajɛlen ye CEDEAO ye k'an bɛ mun fɔ ni fiɲɛ wulila bɛɛ tɛgɛ b'i kunna donni na c'est vrai c'est des pays frères mais aujourd'hui an ka priorité ye Mali sécurité ko ye ani malidenw ka lakana ni hakila faamaw fɛnɛ ka priorité ye o ye coup d'état caman kɛra CEDEAO m'a fɔ k'a bɛ intervenir dɛ coup d'état baden de kɛra sanction ni fɛnw kɛ Mali y'a ta kɛ Guinée y'a ta kɛ Burkina y'a ta kɛ fɔlɔ la ka segin a kan i n'a fɔ u n'a ɲɔgɔnna caman an ma deli k'a mɛn CEDEAO k'a bɛ intervenir personnellement ne ka avis la coup d'état ti fɛn ɲuman ye coup d'état ti fɛn ɲuman ye fɛn mun do fɛnɛ a man ka encourager wa ne t'a encourager fɛnɛ je pense que nous peuple nous société civile an bɛ se ka décision ta fɔ ka baara kɛ cogo ma ɲɛ an bɛ se ka mɔgɔ ta mɔgɔ min ka di anw yɛrɛ ye mun an yɛrɛ dalen b'a la an b'o kɛ ka dɔ nin remplacer an b'o dɔn par la voie des urnes an b'o de dɔn an b'o de prioriser donc jamais au grand jamais an bɛ coup d'état prioriser jamais maa ma ye coup d'état kɛ peu importe jɔn do a y'a kɛ condition mun na an kɔni b'a fɔ de c'est par la voie des urnes et puis hali sisan n bɛ mun fɔ an ka jamana marabagaw ye n'o ye Mali marabagaw ye u ka taa voie diplomatique fɛ u ka taa voie de dialogue fɛ an ka priorité ye o de kɛlɛ nafa foyi tɛ kɛlɛ la wa sebaga tɛ kɛlɛ la kɛlɛ ye nafolo tiɲɛ ni tiɲɛ jamana tiɲɛ tɔgɔ tiɲɛ de o dun o nafa foyi tɛ se anw ma o kuma fɛn mun nafa tɛ se anw ma ayiwa an t'a fɔ an t'u dɛmɛ sa nka an t'u dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ nafa tɛ kɛlɛ mun na déjà kɛlɛ bi anw da kɔrɔ yan n'o bɔra la mun ye MINUSMA ko ye ayiwa n'i dafa basimugu la a ɲiginji kan ka sɔrɔ i da ala o de y'an ka Mali faamaw ni MINUSMA cɛ ye nous on va essayer de croire on va essayer de suivre on va essayer quand même de soutenir n'u ko MINUSMA ka taa baasi t'a la mais ni MINUSMA taara san kɔni i n'a fɔ an ye mun fɔ nous on va soutenir on va suivre et puis on va voir o kuma na n bɛ mun fɔ halisa maliden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ Mali kɔnɔ yan Jeunesse Capital pour la Paix tɔgɔ ani plateforme pour la paix selon la région de Mopti tɔgɔ la an kɔni ka baara fɔlɔ ye mun ye ça c'est le dialogue an b'o de prioriser wa an b'a fɔ fɛnɛ ala ka na ni lakana ni basigi an ka jamana na minnu bɛ fanga la bi ala k'an n'u sutura u ka bɔ a bɔda ɲuman fɛ n'o ye n'u bɛ fanga bila don min u k'a sɔrɔ u y'a bila hɛrɛ ni baden na u bɛna di mɔgɔw ma o fɛnɛ k'a minɛ hɛrɛ ni baden na ka jamana lakana aw ni ce aw ni baraji. CEDEAO ɲɛmaw ye waati kɛrɛnkɛrɛnlen min di soldasi kulu minnu ye fanga d'Afrique kɛ Niger jamana na ni ka a laɲini u fɛ k'u ka u ka jamanakuntigi sigi ko kura ye fanga kunna o waati dilen kuncɛla dɔgɔkun laban in na Mali la bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i hakilinata fɔ ka kɛɲɛ ni Mali marabagaw ka laseli ye k'u na Niger jamana lafasa ni CEDEAO kɛlɛkɛcɛw donla a jamana kofɔlen kɔnɔ Mohamed Danyogo ka bɔ Bamako. Gɛlɛya min bɛ Niger maa minnu ye fanga taranki o ni CEDEAO ɲɛmaw cɛ nin wagati in na maliden caman bolo sigikafɔ o de kan ka kɛ mun kɔni ye marifako ye ɲina ka kɛ o kɔ Amadu Kuyate. Sigikafɔ ye damu ye o de fɔra CEDEAO jamanaw u man ka furugu ani kɛlɛ boloda u yɛrɛ jamana damaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fɛn bɛ yen bi sous-région mago bɛ min na CEDEAO jamanaw mago bɛ min na Sahel mago bɛ min na o ye an ka sigi an ka fɔ fɛn minnu ka ɲi an k'o ta minnu man ɲi an k'o to yen farafin jamanaw man ka kɛ jamanaw ye minnu gɛlɛya bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se marifa ni k'a fɔ ko en tout cas kɛlɛ bɛna bɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo jamana ninnu a bɛɛ ba kelen a bɛɛ fa kelen Nigériens bɛ Côte d'Ivoire Ivoiriens bɛ Mali la Burkinabéw bɛ Ghana donc ainsi de suite donc bi an bɛ yɔrɔ min kuma minnu kun fɔra CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ vraiment u ka jateminɛ u ka segin kɔ u ka hakili bila ɲɛ
baw hakili de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ. Mali ni Burkina camancɛ fanga ɲɛmaaw kɔni tɔ yira k'a fɔ ko ni maramafɛn taara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin Niger jamana ma olu kɔni na Niger kɛlɛkɛcɛw ka u dɛmɛ o kɛlɛ in na. Ende Umbotimbe n'ale ye Maliden ye ale hakilinata ye mun ye Mali ni Burkina olu ka nin ko in na an ka o lamɛn. Niger ni Mali Burkina ne y'a fɔ cogo min na an bɛɛ ye dugu kelen ni Niger ni sera Niger ma comme i sera Mali ma i sera Burkina ma donc Mali ni Burkina kɔni wajibi o fara Niger kan parce que ni tasuma donna Niger c'est comme tasuma donna Burkina c'est comme tasuma donna Mali la donc vraiment bɛɛ ni yeta donc ne kɔni o yɔrɔ ni kɔni vraiment ne bɛ pays saba ninnu bɛɛ de kelen ni Ende Umbotimbe hakili la ko Mali ni Burkina ye sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ Niger jamana dɛmɛ ko faamuyali bɛ sɔrɔ a la Alu Jabate n'ale ye parrain o parti ɲɛmaaba n'o ye Cɛbilen Darame o ka kumalasela ye ale yira k'a fɔ ko olu ma jɛn ni a ye kun jumɛn de la. An ka tɔn n'o ye parrain ye an ye laseli kɛ ka tɛmɛ ni Mali gouvernement ani Burkina Faso gouvernement jɛra ka laseli min kɛ kalo tile 31 juillet kalo an ye kumakan in lamɛn an siranna an jɔrɔla an ye laseli se Mali gouvernement ma k'a fɔ k'an bɔra ka sariya sunba min voté sisan ni cour constitutionnelle ye a jaabiya ka jaabi ɲuman di a la ni président de la transition yɛrɛ y'a promulgué le 22 juillet k'a fɔ ko communiqué in kɔnɔna kuma a b'o o sariyakisɛ min bɛ yen n'o ye 187 ye ni nanzarakan n'a fɔ 497 a b'o sɔsɔ min na parce que o sariyakisɛ in b'a fɔ ko sariya fanga tali fanga la coup d'état fanga la ka sɔrɔ min ma kɛ ni jamanadenw ka vote sira ye k'o kɔnnen don fo k'a cɛjuguya fɛn min yafa tɛ se ka k'a ma. Mali ni Burkina fana ka nin kɔkɔrɔmadonw ka ɲɛsin Niger jamana ma Mahamadou Traoré n'ale ye parti Union o ɲɛmaaba ye ale bɛ a hakilinata di o fana kan. Ni hukumu kɔnɔna la f'an ka faamuyali de kɛ ni an ka nin jamana fila ye Burkina ni Mali u bɛ fanga sugu jumɛn kɔnɔna la sisan olu bɛ transition de kɔnɔna la transition n'i y'o ko fɔ i b'a fɔ mɔgɔw nana cogo min na coup d'état fɛ donc n'u ye ɲɔgɔn ma dɛmɛ u man ka bali an na k'a fɔ u bɛ CEDEAO ka kumakan ninnu kɔn k'u tɛ jɛn n'a ye o bɛ se ka faamu ka d'a kan o fanga ninnu bɛɛ ye fanga suguya kelen ye n'o ye fanga furancɛ fanga ye. Hamadi Diko fɛ mun ye Nigeria, Mali, Burkina, Niger fo ka taa se Côte d'Ivoire ni Sénégal ma ani jamana tɔ bɛɛ lajɛlen mun bɛ CEDEAO kɔnɔ nin bɛɛ de ye jamana kelen nin bɛɛ bɛ fa la nin bɛɛ bɛ ba la mun kɔni ye maramafɛn ko ye o man ka don u ni ɲɔgɔn cɛ. Hamadi Diko. CEDEAO n'u intervient na Niger u y'a k'u yɛrɛ de la u m'a kɛ Niger la koyi wa u y'a kɛ Sahel bɛɛ la wa u y'a k'u yɛrɛ u y'a kɛ Afrique bɛɛ de la minnu sigilen don kɔfɛ minnu bɛ kɔfɛ n'olu tɛ ka fɔ ou bien n'olu bɛ k'u ka manipulation kɛ kɔfɛ u kan k'a faamuya olu t'u dɔ ye na olu ni minnu ye ɲɔgɔn fɛ c'est à dire minnu ye ɲɔgɔn kelen olu t'a kɛ yen nɔ donc ne kɔni ka hakilina na solution kun kan ka kɛ diplomatie ye militaire ko yɛrɛ bɔ a la pewu a maɲi Mali ma a maɲi Niger ma a maɲi Afrique ma. Bintɛnɛ mun kɔni ye Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u ye sɔrɔsi dɔ wuli ani Burkina cɛmancɛ fanga olu kɔni ye maa dɔ wuli ka taa Niger jamana kan ka taa Niger maa minnu kɔni ye fanga daraki ni wagati laban in na ka taa u kuma ɲɔgɔnya hakililajigila mun kɔni ye Salifu Modi ye n'o kɔni bɛ nin sɔrɔsi kofɔlen na Niger wagati tɛmɛnenw na ale fana tun taamana ka na Mali kɔnɔ ani Burkina. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. farikolo ɲɛnajɛ waati selen filɛ Siaka Traoré ale b'an bolo kɔrɔ. Senatolanta Bunagun kan Mali la Union Sportive de Buguni n'a bɛ wele US Buguni Mali Première Division club don a ye degeli karamɔgɔ kura ta a tɔgɔ Birama Konate a tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na n'an ko ka contrat signé san kelen baara don tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn na uti kalo tile 2 tɛmɛnen US Buguni ka laɲini degeli karamɔgɔ Birama Konate n ye n bolo bila sɛbɛn na an ye san kelen sɛbɛn kɛ ani ɲɔgɔn cɛ danaya don u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye équipe fɛn bɛ ka jouer élite la n'o ye championnat Ligue 1 malien u bɛ fɛ ka kɛ champion ye ni Ala y'a nɔgɔya au moins u ka yɛlɛ podium sanfɛ u y'o laɲini kɛ Coupe du Mali komi u kɛra premier cercle ye k'o ta o kɛlen filɛ nin ye région ye bɔ qu'est-ce qui les empêche ka se ka u bolo bɔ o nɔ fɛnɛ tuguni fɛnɛ laɲini filanan ye US Buguni ka laɲini wɛrɛ bɛ yen
ka ɲɛsin Birama Konate ma. Ni sabana ye ka jɛkulu dilan kɛrɛfɛ i n'a fɔ équipe réserve parce que u ko k'u ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ. O b'a sɔrɔ Buguningaden caman bɛ yen, i b'a sɔrɔ kuma la olu tɛ jouer ka équipe la, équipe réserve tɛ yen nɔ ni san daminɛna ni san bana chaque fois fo ka taa mɔgɔ ɲini tuguni ka continuer cogo la tuguni, o problème fɛnɛ b'u da la ko ka essayer ka équipe dɔ dilan kɛrɛfɛ, équipe de jeunes minnu bɛ se ka nɔlabila kɛ n'u bɛ se ka to ka u jɔ ni Buguni cogo min na. Degeli karamɔgɔ Birama Konate y'a yira ko b'a se kɛ. Entraîneur fɛnɛ i ka baara ye sanayɛlɛ de ye, ni laɲini kɛra i fɛ n'i bɛ se ka yɛlɛ o laɲini sanfɛ. An kɔni fɛnɛ ka ambition ye u ye min fɔ ni Ala y'an dɛmɛ ka se ka yɛlɛ o bɛɛ sanfɛ, Ala ka coupe nɔgɔya an ye pourquoi pas pour la première fois Ala ka championnat nɔgɔya an ye ou bien ka u lase deuxième place la ka sortie africaine fɛnɛ ɲini ka d'u ma inchallah, o de hakilinaw b'an na. Ka fara o kan US Buguni degeli karamɔgɔ kura Birama Konate degeli karamɔgɔya kɛ tɔn dɔw kɔnɔna na AS Real de Bamako, CS Dugolon 2, Ɲanade Kulikoro fo ka taa se ASOM, Association Sportive Olympique de Misira ma. A kɛra tuguni Mali U20 serantolantan kunda Mali ye CAN U20 min jɔnjɔn ta Ɲame Nigerkaw fɛ yen san 2019 na. Mali forobatɔ degeli karamɔgɔ dankan tun do o kɛnɛ kan. Serantolantan diplôme minnu bɛ Birama Konate bolo, kafu licence A, B ani C fo ka taa se licence UEFA ma ka bɔ Alimanikaw fɛ yen. O kɔrɔ b'a yira ko sengola bɛ Birama Konate la. US Buguni ye jɔyɔrɔ segina sɔrɔ club 16 cɛma saison 2022-2023 min kun cɛra. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ, Siaka Traoré kala seli do. An ka jɛ ka maliden dɔw ka cikanw lamɛn. Salam alaikum wa rahmatullah. Je Bamara Mogo, mais toi aussi mon médecin para. Ni il faut tigi, ni commencer à se faire de la banane. Ma femme commence à donner mon fait. On essaie de donner mon fou. C'est là où nous avons la bataille Richila. Richila ni Ukraine ka kala ko ka ban. Mu vati ko la ko na Niger kala. C'est là où jamana na de donc kala. C'est là où nous avons la bataille Richila. Ko Richila ka balodi ka to jamana balo wati ka balo tigɛ Mali jamana kɔnɔ denw na ani Niger jamana kɔnɔ denw na. Est-ce que c'est là où on va to yen? Non, ni organisation ka ci ka bɔ yen parce que ni mɔgɔ min bɛ gɛn sɔrɔ kalama ko ni mun filɛ an kunna bi organisation dɔ kun bɛ ka kɔn o ni ɲɛ mun n'a cira ko parce que ko a ma se ka guerre mondiale fɔlɔfɔlɔ bali ka kɛ o de kosɔn organisation fɔlɔ min kun cira ka na ni o ni ye bon CEDEAO fana laɲini CEDEAO sigira ni laɲini min ye est-ce que a bɛ k'o baara kɛ bon n'a m'o baara kɛ anw CEDEAO jamana kɔnɔ bi an kan ka laɲini Maliens, Burkinabé, Guinée, CEDEAO jamana kɔnɔ den bɛɛ an kan ka laɲini organisation ka ci ka bɔ yen parce que a tɛ ka africains ka baara kɛ a tɛ ka CEDEAO jamana kɔnɔ denw ka baara kɛ o ye ne ka hakilila ye n b'aw fo ne tɔgɔ Sidima Médecin Para ne ye yiriforotigi ye et commerçant n sigiyɔrɔ bɛnnen don Banama ma. Ani sɔgɔma VOA Bambara lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen, ne tɔgɔ Sange Keita, ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamako Kalabankura ma. Donc an bɛna min fɔ sisan, Faransi dɛmɛbagaw an ka président kunda, Nigeria président b'o la, Sénégal président b'o la, Côte d'Ivoire président b'o la. Olu bɛ ka ɲina min kɔ, n'u bɛ ka su ani tile ban démocratie. U tɛ ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye dɛ, u bɛ ka Faransi de lafasa kan kɛ démocratie ye. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. N'i y'a ye coup d'état kɛra Afrique de l'Ouest francophone jamana 4 dɔ wɛrɛ tɛ, démocratie min b'u da Faransi makarakan de don, sinon démocratie tɛ dɛ. Démocratie min n'a tɛ jamana kɔnɔdenw arranger, o tɛ démocratie ye. Donc hali sini n'aw ye président wɛrɛ sigi o base kan, coup d'état de bɛ kɛ. Donc n'o ye la mauvaise gouvernance parce que a bɛ Faransi de arranger a t'anw arranger. Fufu 1 20 20 ani 4 30 40 ani 7 10 ani 6 aw bɛ se k'o kɔgɔri ni ka aw ka cikanw to an ye nka aw kana ɲina aw tɔgɔ ni sigiyɔrɔ a bɛ kɔn k'o fɔ ni ka sɔrɔ ka cikanw tugu o la. Ayiwa nin ye bi tabale kuncɛlen ye, an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An ka nɛgɛjuru sira an tɛ sɛgɛ o fɔli la aw ye, n'o ye fufu 1 20 20 ani 4 30 40 ani 7 10 ani 6 001 20 24 30
47 16 ayo kɔgɔri musow an ka wele bilalen do aw caman ma ni laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafew la aw ni ce aw ka tulomajɔ la ni Ala ma baasi kɛ ne ni aw bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ sini tabale kunnafoni kura wɛrɛ kɛnɛ kan